Ok, sendo ina appel do nanga video kono donc ngunda na yoro mana mina taw dugmana na kajigi ni ma filo yoro da ngunda na ni yoro na ya quando è il momento di ascoltare tu devi stare zitto koni lameni kakanga ke watimi ki kakanga inemne walma ki imaku ora sisa mina duguma ya tuguni ya prima di andare via qui anikata folo io e te dobbiamo parlare donc ko yanikata ko nini anga hanga kuma folo inafo prima sigi folo rani temna kamera era kunya bara prima di andare via yanikata io e te nini dobbiamo angaka parlare angakanga kuma nini kakanga kuma yani kata donc kuma yode allora amina yatuguni voi dovete fare molta attenzione a questo esercizio donc voi dovete aukaka fare molta attenzione inafo aukakanga hakili twara kosebe inafo kaujija kosebe kaugele kosebe a questo esercizio abina esercizio minge porque aukajija kosebe kasega famu oramina dugmaya professore io posso uscire un attimo co professore io posso uscire un attimo abaka professeur nyinika professeur ne bise ka bo doni wa nafo yala ne bise ka bo doni wa mise ka bo sisa wa nyinikali posso uscire un attimo nafo yala mise ka bo kata chinna kana walma mina bo doni donc un attimo be kuma nafa nini mo be kuma na kuma do natigi be kuma wera bise ka fi un attimo inafo ma kono doni imunyo donc un attimo be kuma nafo doni ijo doni donc a yeñini gali ke uscire un attimo inafo mise ka bo doni wa ora sisa amina yatuguni i minorenni non possono guidare la macchina donc dove mi trovo adesso con ok e qua i minorenni non possono ko minorenni o ye mogo minnu si ma santani segin sɔrɔ fɔlɔ i n'a fɔ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo di o bamanankan yɛrɛ ma ɲinɛ o kɔ denmisɛnninw minnu ma baliguya fɔlɔ donc an k'a bila o pilasi la mais a bɛ daminɛ hakila majore in o bɛ daminɛ santani segin na ka yɛlɛ donc non possono guidare o kɔrɔ ye k'u tɛ se ka conduire kɛ i n'a fɔ ka mobili boli la macchina non possono non possono guidare la macchina uteseka mobili boli guidare oyeka mobili boli la macchina guidare la macchina oyeka mobili boli mais guidare dorobe come nafo guider cafe mobili boli donc conduire ni mafili français ra mais amana ke filimi afana ka mo kalama Mario può tornare a casa in macchina con me donc Mario può Mario bise tornare a casa in macchina con me Mario bise ga segi so inafo nene Mario bise ga segi so nyoko mobile kuma imboreka tornare a casa in macchina con me inafo anine ka segi nyoko verso mobile ora sisa i musulmani non possono bere alcolici ni mafili alcolici ngundella kofo o alcol be feminunai dono haglandella kofo alcolici o alcoli be mi feminuna inafo lodo ni me mi ma feminuna donc ko silame utesega
alcool be minnu na ko silamɛw tɛ se k'o min. N bɛna segin a kan. I musulmani o kɔrɔ ye ko silamɛw non possono u tɛ se bere alcolici u tɛ se ka alcool mafɛnw min. Ora an bɛna duguma tuguni. Noi oggi non possiamo ko anw bi an tɛ se i n'a fɔ non possiamo kɔrɔ ye an tɛ se andare a scuola ko bi k'u tɛ se ka taa ekɔli la perché siamo ammalati ko perché siamo ammalati perché pesigi an man kɛnɛ perché o ye baw siamo ammalati an man kɛnɛ siamo o ye anw goye ammalati o ye bana bɛɛ minnu na ye ammalati n'i yɛrɛ kelen no i bɛ se k'a fɔ io sono ammalato o kɔrɔ ye man kɛnɛ bi i n'a fɔ oggi sono ammalato donc a tigi bɛ se k'a fɔ cosa hai ni bana sugu min i yɛrɛ b'o f'a ye donc o la sisan an bɛna ya tuguni voi non potete fare tardi ko aw tɛ se ka retard ta i n'a fɔ aw man kan ka mɛn kɛnɛma fare tardi questa sera donc ko aw man kan ka retard ta bi wula in na walima bi su in na kɛnɛma o la an bɛna duguma ya Marco tu puoi ko Marco e bi se tu puoi portare questo libro ko e bi se ka taa na nin libro in ye a tuo padre cos'è? Tu puoi portare a questo libro ok a tuo padre i n'a fɔ ko ala a bɛ se ka taa libro in di a fa ma wa ɲininkali bɛ a ɲɛfɛ Marco tu puoi ko Marco yala i bi se wa portare questo libro ka taa na nin libro in ye a tuo padre ka taa di i fa ma wa donc Maria può venire dopo le 8 ko Maria può o kɔrɔ Maria bɛ se venire dopo le 8 k'a bɛ se ka na après 8 kɔfɛ i n'a fɔ 8 kɔfɛ donc o la n b'aw bila yan n'Ala sɔnna a ma n b'a fɔ k'aw mɛn sen wɛrɛ inshallah o bɛ merci